falai bamananw ko miiri de bɛ ɲɔ kɛ dulɔ ye. Miiri ale de bɛ yɛlɛ kuntala janya, wa ni miiri banna taasi bɛ dɔgɔya. Jabaniba in Mali e ko anw ma dɔɔnin kɛ a bɛɛ la sa wa falai k'a sabu kɛ mun ye kabini fangafin n'o ye jɔnya fanga ye o nana sigi an ka jamana in kɔnɔ ka yɛrɛma hɔrɔnya k'o fana ta k'o baaraw kɛ ka na se démocratie fanga ma min ye sɔrɔdasi fanga ye o bɛ to ka don o senkɔrɔ. Mali an ye kobilen caman ye, an ye degunko caman ye. An ka jamana bi falai ni maa min n'i bɛ ko jateminɛ kosɛbɛ ko kɛra anw fɛ yan olu ɲɔgɔnnaw famana ka kɛ an ka jamanaw tɔw kɔnɔna na kosɛbɛ. Min ye jamanakuntigi ye ka t'o dasi, min ye politikimaw ye olu yɛrɛ ka wuli k'u ka ko bɛnnen don ko min kan n'o ye démocratie ye k'o fanga wuli k'o bɔ yen ka tila ka n'o sigi ka bolofilala kasi daminɛ ko wo in b'a ye. Bi bi in na an y'a sugu bɛɛ ye min ye fanga, nafolo, jɔyɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen ye o nɔfɛ kɛlɛ ye. Modibo Keyita k'a daminɛ ale la ka na se Asimi Goyita ma Mali kɔnɔna na yan an bɛ se k'a fɔ Faransi fanga o fanga sigira a sen yera bɛɛ lajɛlen na. Sabula an ka yɛrɛta waati an b'an yɛrɛ sɔrɔ waati min Faransi kun ka jɔnyajuru tun bɛ an ka angɛrɛw ka jɔn ye wa min ye u ka kan ye an y'o ta. O kan in tali Modibo Keyita ye baara kɛ n'o ye ka tila ka to Faransi ale ka bolo kɔnɔna na. Musa Traoré ale ma se ka o falen o Faransi kelen in tora an kunna yan. Démocratie tile nale an n'a Faransi kelen ye baara kɛ fo kana se bandaw tile ma wa min ye Asimi ye olu de ko sa ko petu. N'i y'a jateminɛ an ka jamana ɲɛmaa caman fana y'a fɔ Faransi ma ko n tɛ koyi. Modibo Keyita y'o fɔ, Musa Traoré y'o waleya kɛ, Alpha Umaru Konare banna yan ka taa Dakarikaw fɛ yen. Min ye Amadu Tumani Ture ko ka malidenw lasigi a ko petu. Accord d'Alger ni accord de Ouaga sigili la jɔnguna fana murutira u bolo. Nka nin bɛɛ la Faransi sago tun bɛ yen, Faransi dungo tun bɛ yen, Faransi bɛ min fɛ o tun bɛ kɛ, Faransi ka laɲiniw sabatilen sabula n'a ko maa min ka kɛ min ye o bɛ k'o ye, n'a ko waleya min ka kɛ o bɛ sigi sen kan. Waati dɔ la min ye Alpha Umaru Konare ye a ko ale sema ko tɛ koyi. Ale nana sɔrɔ tu min tigɛlen don, ale nana sɔrɔ baara min sigilen don sen kan, ale nana sɔrɔ fɛn minnu bilalen don sen kan. N'a ma kɛ u b'a ka fanga daraki wa min ye a yɛrɛ ye u b'a sigi a sen sabara kɔnɔ. Falayi an ka jamana ɲɛmaaw u ma se ka u yɛrɛ sɔrɔ fiyewu Faransi la wa nin waati na min ye Asimi ninnu ye u y'a fɔ k'u banna u murutira u jɔlen n'u kɛlɛkɛsen ka Faransi yɛrɛ delilen don fɛn o fɛn n'a bɛ fanga daraki kɛ n'o ye a y'a bɛɛ lajɛlen dɔ lajɛ an na sa koyi k'a daminɛ Alassane Dramani n'ale tun ye layidu d'u ma ko k'a to tan nin denmisɛnnin ninnu wa n bɛ don u cɛla sisan n b'u fara k'u bɛɛ lajɛlen kɔ kari u kɔ kan k'u minɛ k'u d'i ma k'i sago ye. Alassane ta ma sen sɔrɔ min ye politikimaa wɛrɛw ye olu bilara baara la an yɛrɛ fɛ yan Falayi a dɔw ye duuru don fiɲɛ na wa dɔw bɛ bi olu ye jamana in ye k'a to yen pewu. Caman sigilen don a ka dimi kan olu bɛ ladon k'u da de bi min ye Faransi ye a y'a ye o man ɲɛ fanga daraki bolodara caman bɛ yen o sera ka bali maaw ma bɔ min kalama nka Utukalo ta bɛɛ lajɛlen y'o dankɛnɛmalen ye. Faransi y'a dɔn sisan k'a fɔ ko nin si tɛ ko bɔ ko la a y'a kɛ faali kun kelen ye. N'aw ti taa aw ti sɔn an bɛ faali da yira a la. O waleya min wulila fana ka jɔ sen kan bi u kun ɲɛna ko min don u nana sɔrɔ o tɛ. Bi bi in na waleya min taara ka ɲɛsin an ma Faransi kelen tɛ nansara jamanaw ni OTAN jamanaw bɛɛ lajɛlen de kɛlen don k'u bolo fara ɲɔgɔn kan. Faransi de ye layidu di k'a b'a timɛ. Bi bi in na kimɛli min bɛ ka kɛ bi nansaralakaw fɛ o de ye k'a dɔn k'a fɔ bi Mali sɔrɔdasiw u ye nin wulikajɔ bɔ min u ye nin fɛɛrɛ bɔ min ye avril kalo tile 25 a fɔr'olu ye k'o kɔfɛ min ye ntɛnɛn bɛ dɔw kan k'u bɛ se ka n'u ka buuru fiyɛ k'u sagonnamaw sigi k'u ka baaraw kɛ nka mun nana ye a ma k'u cɛla ka bɔ k'a fɔ k'a bɛ coup d'état ko kuma fɔ jamana in kɔnɔ yan a ma k'u musola ka wuli k'i jɔ k'a fɔ ko fɛn minnu kelen filɛ nin ye ko u bɛ se ka kɛ min ye Mali wolomasiri tabaw ye u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la kɛlɛdagaw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na bin yɔrɔ kɛra dɔrɔn yɔrɔ 5 ye min ye marabolo kɔnɔna na bingali 9 marabolo 4 armée y'a bɛɛ kunbɛn k'i jɔ n'a bɛɛ ye tiɲɛ na an ye degun sɔrɔ tiɲɛ na tiɲɛni donna an kun tiɲɛ na an ka minisiri fatura a sen fɛ nka jaabi min sɔrɔla o ka girin an bɛ dugawu kɛ an ka forow bɛɛ lajɛlen ye fɛn fɛn binna nin ko in na Ala k'a bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya nka bɛɛ ɲɛ tɛ min na Falayi o ye Kidali ye Kidali bilama don tɛ se ka kɛ bɔ tɛ se ka kɛ bamanciwale kɛbaaw u b'a kɔnɔ nka u yɛrɛ ta kɛlen don n t'a si dɔ ye bi bi in na min ye armée a ye mun fɛɛrɛ sɔrɔ fɛn o fɛn bɛ yen n'o bɛ se ka baara kɛ n'u jɔlen don n'o tilennen don u y'o bɛɛ lajɛlen gosi ka bɔ yen nka Kidali bilama cɛ o cɛ
e kɔni donna kɔnɔ tɔgɔ jugu bɛ da i la sabula u ye dugu ci min ye maramafɛn minnu bɛ yen k'olu ta min ye sɔrɔdasiw yɛrɛ ka jɔyɔrɔ minnu bɛ yen baarakɛyɔrɔ jɔyɔrɔ minnu bɛ yen Mali tun ye fɛn minnu dilan ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka taa n'a ye Mali ni Alizeri dancɛ la armée taara tasuma kɛ o kan bi Kidali dugu kɔnɔna na maaw ni tɔɔrɔlen maaw degunnen don min ye bamanciwale kɛbaaw ye u yɛrɛ t'a dɔn u b'a kɛ cogo di nka armée a ka fɛɛrɛw b'a bolo k'a daminɛ Modibo Keyita la ka na se Asimi Goyita ma Mali ye ban min kɛ Mali ye muruti min kɛ ɲinan ta in ani nin san damadɔ in ta in ɲɔgɔnnama ye a la an na se k'an jɔ an kolo la wa sabula min ye kɛlɛ in ye a kɔlɔlɔntan tɛ min ye Ukraine ye ale talen don Faransi fɛ ka su anw na k'a ka wolomasiri taba dɔw bila o baara la min ye diɲɛmaa ye u bɛɛ lajɛlen bɔkolo bɛ nin ko in kɔfɛ hali n'o y'a sɔrɔ u tɛ ka fɛn fɔ maa ye nka min ye u dabali ban o ye Mali sɔrɔdasiw u kɛcogo u labɛncogo u ka wulikajɔ an'u ka cɛsiri o yaasa u ka sinsin fo an ka wuli k'an jɔ an k'an cɛsiri an k'an ka jamana dɛmɛ an k'an ka jamana fɛ kuma misɛn caman bɛ yen bi an ka olu bila kɛrɛfɛ yaasa ka dɔn k'a fɔ ko an bɔra maa minnu na olu tile kelen ma fɔ Faransi ma k'u sɔnn'a bolo san 100 kɛlɛ yanni yɛrɛta ka sɔrɔ anw fɛ yan o kɛra jamana in ale de kɔnɔna na